Mali jamanatigi dankan sera Wagadugu dugu kɔnɔ kunu ani Burkina Faso jamanatigi dankan ye ɲɔgɔn ye kuma ɲɔgɔnyaw ye tali kɛ jamana fila ka bolo di ɲɔgɔn ma baaraw kan ka se ka gɛlɛya wuli ka bɔ Sahel marabolo kɔnɔ. Côte d'Ivoire jamanadenw y'u kanbɔ ka kɛɲɛ ni Ukraine jamana kɛlɛ san kelen min kɛlen don ka gɛlɛya bi u ka jamana kan da dumunifɛnw sɔngɔ a n'a sɔrɔli ko la i n'a fɔ alikamakisɛ. Tunisie jamanatigi Kedi Saïed ye laseli min kɛ min bɛ tali kɛ siya woloma kan ka taa farafina subsaharan jamanadenw ma mankan bonyana diɲɛ kɔnɔ kosɛbɛ ko farafina gunkana fiman minnu bɛ taa u ka jamana kɔnɔ bɛɛ ka gɛlɛya caman de lase a ka jamana ka yiriwali ani jamana yɛrɛ ɲɛda taabolo ma. Namibi Amérique jamanatigi Joe Biden furumuso Jill Biden ko Amérique jamana ni Namibi jamanadenw bɛ n'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka se ka gɛlɛya caman wuli ka bɔ u ka jamana kan. Sud-Afrique Britannique ka dɔnkilidala Elton John sera Sud-Afrique jamana kan sida kɛlɛli san 20 o ɲɛnamayali hukumu kɔnɔ.